ane banye anga foli boy masebe ka taw bele jeli dande foli mi no la dala kola shibiri oka jamu ka mandi kene bisigi na ma wuli ko shibiri kuna foli gafu kono ko abila siyo ma awde keni obal ma ke febi namadi bakroba kuna ti mb ka ni ko barofa aleni Sulomani Aidara Shirifuke namego ni kanogo me bele jeli fu ni ke krafi lodi jawi jalu ama fo ka wala nyimando ka jasonma inda die bele jeli ka yi subhana majika ni uya radio macha fm alire page officially ami direct do ka alani minni dogono musu fama fatmata tabili aleka wulika jowi o ma temeka bui minni kallakana ko sabati sigile do ka barenge ahli sigile alani minni bawo mukuru kamani ka siri sababula shirifuke mekuma dima siga foite ina moni bokoro konati mbifu ka la memaka ni kon buga bela dilefu wa iya ye photogramina no foni koni kacha akacha wa wati akornendo njati mekuma sigi matilana shirifuke nyodi fo iye bono ma fo manangala ko jila bay jungoro lay men daga do ka boni sebe mini uba wule ko l'express de Bamako express de Bamako ali kono mane do Sulumani Aidara Shirifuke ayirame ka fo minye mali franyala fanga nyamo yi ko be wule ka jola ne wati lawai na yala sa mali alini sirawu jamana nyamo kare nyana minye bembale amime ani sirawu ni yumo ni nyonye fere ni dabali bisika ke chugumina fura absika soro minye ugelew la chugumina odi siratika la sa minye anga franyala fanga nyama colonel Asimi Guita kwa koni wasado malika ministry minga bara benime mali alini jamana wala ko konyo nyene bolima ni wi Abdoulaye Diop ye ali kono untara minye etogo jamana na atali etogo jamana na minye etogo jamana nyama ani ali nyonye kakeni me kalu kle sabate meninyi samba flani buga anefla mingoni Abdoulaye Diop ye aya yira ka fokale na mini chimi wi franyala fanga nyama colonel Asimi Guita ko be ka chido alida yala sa kata minye la yini koninge minye tugo jamana nyama ni we for ya sumi ko alibisika fere ni dabali ke chugumina yala sa mingoni ni kaske sika foke bayi mali alini sirawu ni yumwanye moni nyonje yasa grenteni bembembe minda me kanyeshi anfaso mali bama grenteni ubemembe bisika wuli chugumina odi siratigala sa mingoni ni Togo ale yere ka ministre minga bara belime Togo ani jamana wara ko konyo nyena bolima ni wi professeur Robert Kidusi ale konyi ayira ka fo mingoni ni ko sika fo mingoni ndona aywa ale ni Abdoulaye Diop koni nje ko nafa babe alakoi wa ko soni Abdoulaye Diop yere ka kuma mingoni ni Togo kan ministre ni Robert Kidusi ale koni ayira ka fo ko Togo jamana na fere ni dabali bela jilike ya sami maliye ka deme minyi nyangata minda me kanyesi malima nyangata olubise ka wuli chugumina alakoke minyi Abdoulaye Diop yi tugu ka ministry minga bara bilime tuguni jamana wala ko konyo nyina bolimo ayafu ka wala nyumando akane hakilla nyumaina Abdoulaye Diop ya yira ka fokale yere na kun yere dini ku abole ko minyi fere ni dabali kara ani minyi tugu yere jamana nyama for ya sumbi Abdoulaye Diop ani okoni nzigira mamina nanu okoni zigira ayayiro la ka fo minyi mali franyala fanya ma colonel Asimi Guita akoni mlaka na yasa ikake mai mamimi ke sababu afere ni dabali bela jeli tige yala sa nyangeli minda me kanga faso mali segere o nyangeli ubisika wuli chugumina fori ya sumbe koni ya yira ka fo minyi Togo jamana yi sika fo jamana do be ani kenya jamana do wako alena fere ni dabali bela jeli tige yasa minyi nyangata minda me kamali segere ni wi ambaru kuyi ubisika wuli chugumina yasa mali dum ubisika lafiya soro e chugumina Togo jamana nyama fori ya sumbe aya yira Abdoulaye Diop la ko kamini nyangeli ndara kanga mali segere
sɛgɛrɛ min ye janvier kalo tile 9 tɛmɛnen ye san 2022 ko ale ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ yalasa min ye ɲɛgɛli ye a kana ta kan faso Mali kɔni sɛgɛrɛ ko nka min ye Mali farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye u ko hakili sigi i n'a fɔ ko Mami Jirana Mɔden ko ni Ala ma baasi kɔni kɛ min kɔni ye ale n'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yasa min ye ka dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ Mali ɲɛgɛli min d'a mɛ k'a sɛgɛrɛ CEDEAO ni UEMOA mɔgɔw fɛ yasa olu bɛ se ka wuli cogo min na. O bɛ jɔn na min ye l'Express de Bamako ale fasili jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ. Ayiwa parce que Express de Bamako fasili jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o olu fo. Ayiwa Mamadi Bakɔrɔba Konate ko politique dunni a kan ka di ayiwa ko mɔgɔ ɲɛna yɛrɛ kɔni dɔn poli tɛ min ye l'éducateur de renouveau mɛ tɛgɛ don bɛ bɔ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni anw ka jamana n'o ye Mali ye gɛrɛntɛ min n'o o talen bɛ ka sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ fɔ a ma ko embargo a bɛ i na komi an bɛ waati min na sisan nɔ n'o ye kileyatɔnba min n'o ye farafinna tile biyan fanfɛ bolo kileyatɔnbaw CEDEAO maaw k'an bɛ waati min na k'a bɛ i na komi tilali yɛrɛ bɛ ɲɛna don u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni anw ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ ale yɛrɛ mana bɔcogo ye i bɛna ye k'a fɔ min ye kunnafoni ye a b'a jira k'a fɔ ko dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la studio tamani mɔgɔ k'u y'a ye k'a fɔ min ye n'a bɛ fɔ ko nanzaraw ka lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔ nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka minisiri min n'a ɲɛsinnen bɛ anw ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ olu ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma ayiwa olu yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ ayiwa a ye kuma kɛ k'a to yen na a bɛ i na komi k'a fɔ k'an bɛ waati min na o kuma ɲɔgɔnya k'a bɛ Mali ale ni CEDEAO yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko ye hali n'o y'a sɔrɔ gɛrɛntɛ min sirilen bɛ Mali kan o kɔni o ye kalo 4 yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'a bɛ i na komi an bɛ ka taa sira min fɛ sɔɔni ni Ala sɔnna o gɛrɛntɛ ninnu kɔni a bɛna wuli ka bɔ Mali yɛrɛ kun kan ko ye min ye Seku Di Gawusu Sise ni ale yɛrɛ fɛnɛ y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni dusukun falen don danayaba o de b'ale fan fɛ waati nata in na ko gɛrɛntɛ in kɔni a bɛna wuli a fɛnɛ seginna kan ko hali n'o y'a sɔrɔ gɛrɛntɛ min talen bɛ Mali kan ko n'o o bɛ a kalo 4nan na a tila ka mun de fɔ tuguni a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na min ye Mali yɛrɛ kɔni cɛmancɛla fanga ye ko ani ni CEDEAO ɲɛmaaw ayiwa ko an bɛ waati min na k'a bɛ i na komi bɛnkan dɔ sɔrɔla min bɛna kɛ sababu ye ka se ka Mali yɛrɛ bɔ ni gɛrɛntɛ in kɔnɔ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ bɛnkan in yɛrɛ fɛnɛ la ko a bɛna laban ni mun ye ayiwa o kɔni bɛna sɛbɛn kɛ sɛbɛn min n'o bɛ cɛmancɛla fanga yɛrɛ mana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔ n'a kun bɛ taa cɛ ni kalafili ye kalafili min n'a bɛ kɛ kalafili jɛlen ye ayiwa malidenw ka kalafili ayiwa kalafili min n'a bɛ kɛ kalafili ye ayiwa ni bɛɛ bɛ i kumayɔrɔ sɔrɔ a la ayiwa ko o kalafili k'a bɛna kun cɛ n'o ye i bɛna ye k'a fɔ ko Mali ale ni CEDEAO jamana i bɛna ye k'a fɔ olu kɔni ye nin kumaɲɔgɔnya in kɔni kɛra ko waati min na i bɛna ye k'a fɔ Mali yɛrɛ ka Mali i na komi Mali tun ye jɛkulu dɔw wuli i na komi i yɛrɛ y'i da don a la cogoya min na ni ka taa fɔri mina sin bɛ fɛ Togo walasa ale bɛ se ka dɛmɛ don Mali ka kumaɲɔgɔnya min n'o o daminɛlen bɛ Mali fɛ walasa ale bɛ se ka dɛmɛ don ma cogoya min na ayiwa ni laseli in fɛnɛ kɛra o kumakan o jɛkulu ninnu ka taali yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni laseli yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra donc an y'a fɔ cogoya min na a bɛɛ kun ye walasa ka Mali dɛmɛ Mali bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ ka Mali kumaɲɔgɔnya ayiwa an ka keleyatɔnba olu ɲɛkɔrɔ ayiwa Mali min ka di Mali ye cogoya min na cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɛta cogoya min na o fɛnɛ yira diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen na min ye Serge Daniel ye ale fɛnɛ ye kunnafoni dila ye a y'a jira k'a fɔ walasa ka an kisi ka sen kelen ta ka taa ɲɛfɛ ayiwa ka sen fila ta kana kɔfɛ ko walasa k'an kisi o ma jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko OCI olu fɛnɛ ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen wuli ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Nasiru Bako Arifari ale yɛrɛ ye Benin ale tun ye Benin ye minisiri min na ale ka baara ɲɛsinnen bɛ Benin ani jamana wɛrɛ cɛ olu ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔlen ma o minisiri kɔrɔ yɛrɛ tun y'ale ye ale ye taama kɛ ka na Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la président Assimi Goïta ale kɔni y'ale kunbɛn o kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ayiwa kuma ɲɔgɔnyaw bannen i bɛna ye k'a fɔ ko a kɔni bɛ taama a bɛ taama in kɛ tuguni ka taa Lomé jamana kan ka taa Abidjan fɔ min ye Dakar ye a bɛ taa yen nɔ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kan a kun ye mun ye walasa bɛnkan ninnu olu bɛ se ka sabati cogoya min na Mali ale ni CEDEAO jamana olu bɛ se ka kelen fɔ cogoya min na gɛrɛntɛ min n'a talen bɛ ka ɲɛsin Mali ma walasa o gɛrɛntɛ ninnu olu dala bɛ se ka lakuru cogoya min na i bɛna ye k'a fɔ tuguni ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ayiwa CEDEAO ɲɛmaaw kɔni an bɛ waati min na ko ɲɔgɔn sama kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ bari dɔw ko kalo 16 ayiwa dɔw fɛnɛ b'a la ko kalo 18 ayiwa an kɔni bɛ waati min na sisan a bɛ i na komi kɛnɛw kɔni jɛlen don sɔɔni o sɔɔni gɛrɛntɛ ninnu a kɔni a bɛna wuli hali n'o y'a sɔrɔ ko
malidon an bɛ waati min na ko muɲu bɛ ɲini ka tila maa caman na nin kun ye fasiri ye anw ye min bɔ indicateur du nouveau kɔnɔ fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka kumakan don. an bɛ renouveau fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo sirikɛ ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min ni u b'a wele ko info matin sirikɛ ni kɔni ye wulu kɔni dalen guwakulu dingɛ kɔnɔ a bɛ k'a ku fiyeku min ye bugurinjɛ ale bɛ ka wuli siga t'a la fiyewu tasuma de sara ɲɔgɔn la a tɛ ku wulu la k'a da ye min kɔni ye jɛka baara min mɛn Mali ale ni min ye Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ lakana ko sira fɛ n'a bɛ wele ko accord de défense min kɔni ye an ka faranjara fanga ɲɛmaaw ye olu ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ accord de défense min n'a bɛ Mali ni Faransi jamana cɛ ale ni dɔ kɛra min kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ sa ka fu siri a baara a jɛka baara dan kɔni na surukɛ kuma kɔni wale min ye Faransi marabaaw kɔni ye olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye u ka sɛbɛn wasabilenw n'a bɛ wele ko Sena Sena ale cɛden dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Christian Kabou ale fɛnɛ bɛ jɛkulu kunna Faransi Sena kɔnɔ jɛkulu min ka baara bɛnnen bɛ lakana ko olu sabatili ma ani olu ko jateminɛni ma ale kɔni ye kunnafoni di kɛ ntɛnɛntɛmɛni n'a bɛnna mɛn kalo tile 9 ma san 2022 Sulemani Ayidara Shirifukɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni a ye kojugu de kɛ koyi min ye ta kɔni ye ko Mali y'o bila forobamugu kɔni na ko k'i kɔ don Faransi la tile se kunjɛ ko Mali kɔni di nimisa na dɛ ko kɔni k'a sannen ka bɔ Mali ale kɔni ɲɛna koyi ko ale kɔni fɛ min ye Faransi jamana kɔni ye tuma min na ni mankan kɔni wulila Faransi ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ min ye u ka kɛlɛ bolo dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko opération Serval maa min na sa ni min ye jatigɛ wale kɛbaaw ye olu kuma fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ yalasa Mali seleke naani o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ cogo min na ko Faransi kɔni nana teliya la min ye ka taa kɔni dogo jatigɛ wale kɛbaaw la o ko de sababu la sa min ye Faransi ka den fɔlɔ min yɛrɛ bɛ yen n'o o bɔnɛna nin na k'o tɔgɔ ye Damiel Boite ko Mali kun kan ka miiri nin bɛɛ lajɛlen la yasa ka u kɔ don min kɔni ye tɔgɔ di Faransi ka yɛrɛmahɔrɔnya tali farafin joli sara yen fo ka taa se maliden joli sara yen olu miirilo la ayiwa Faransi olu kɔni fɛ u ka maa kelen kɔni ye an ka maa kelen ayiwa an ka taa Sirukaw kɔni kɛlen a y'a yira k'a fɔ ko siga kɔni t'a la koyi ko ni Mali a bɛ nimisa ko la ko olu kɔni t'a ma la k'a fɔ nin kelen kɔni Mali a bɛ nimisa nin na mun de ye Mali bila k'a kɔ don Faransi la Faransi ka nin min ye sanfɛ wasabilenba min ye maa minnu ka baara bɛnnen bɛ lakana ko kumaw ani ko ɲɛnabɔli ma ni o ɲɛmaa yɛrɛ Christian Gambo ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni bɛna nimisa nin na ko nin waati laban in kɔni na min ye ko Irisi ka kɛ yɛrɛ ye kɛlɛcɛ dɔw b'an ka jamana kɔnɔ ni o ye Wagner ye k'o kɔni bɛ ka wuli ka jɔ jugu bɛɛ lajɛlen kɛ wa ko olu fɛnɛ bɛ ka fagali jugu bɛɛ lajɛlen kɛ nka olu kɔni d'a ma la k'a fɔ du janya o janya a sebali tɛ min kɔni ye Mali kɔni k'a bɛna nimisa nin ko in na Serikɛ b'a kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ dabali kɔni bannen don Faransi ko la wajibi la n k'i dɛmɛ Serifukɛ ko ni kɔni y'o ko jateminɛ a bɛ fɔ cogo di ko n bolo bila n k'i sɔn n bolo bila n k'i sɔn o tɛ maa ɲuman ye dɛ wajibi la min dɛmɛ ko Faransi kɔni t'a kɛ mɛ wajibi ni jɛ yɛrɛ ye yɛlɛma Faransi a bɛ ka mun de ɲini Mali kɔnɔ mun de bɛ Mali ko la ni malidenw yɛrɛ tɛ min kalama ni Faransi bɛ o kalama ɲɔgɔn tɛ an bɛ baara kɛ karisa ne y'a kanu min ye jɛka baara kɔni ye an k'a jɔ ko ale kɔni ma sama-samani kɔni kun dɔ o la ale kɔni ma bagabagali kɔni kun dɔ o la kɛ ne wasiri kɔni sɛbɛnna min ye Musa Boli fɛ min ye Le Matin ale kɔnɔna ye Le Matin fo ka taa se Musa Boli ma an bɛ maa ninnu bɛɛ lajɛlen fo
Mali Bokoroba Konate ko Chebo Dan yɛrɛ bɔ ye min ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga Mali kura taasira o baara min n'o o nun donnen bɛ Mali gouvernement fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko Sogɛl bɔra ayiwa baara ninnu kɔni a daminɛra ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye i bɛna ye k'a fɔ maa minnu tun b'a la ko Mali kura min ni anw bɛ ka olu miiri ko a bɛ dan sogo la ayiwa ko waati min na n'an b'o la ko Mali kura ko a kɔni a kɛra ɲɛdimi ye a ma kɛ kɔnɔdimi ye bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la an bɛ waati min na minisiri ɲɛma ka bɛn ni président yɛrɛ ka hakilina u y'a laɲini ayiwa minisiri kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ yen fɛn o fɛn ni e de da bɛ jamana in mara la hali kuma dɔ la butigi nin bɛ bɔ i ka da la an bɛ taa i bɛ ka butigi kɔnɔ an bɛ taa i sigi télé la i b'a ɲɛfɔ ni marayɔrɔ dɔ b'i bolo i bɛ taa télé la i b'a ɲɛfɔ min ɲana ani min ma ɲa an b'i dɛrɛ télé la i b'a bɛɛ ɲɛfɔ an bɛna bɛ f'u ye surukɛ politicien dɔw bɛ u ka jateminɛ ka bon dɛ minisiri ninnu bɛ ka kuma fɔ bɛ k'a bɛɛ enregistré an b'a enregistré a bɛɛ de bɛ ka enregistré caman yɛrɛ kɔni enregistré la kuma ma nɔgɔ dɛ surukɛ politique maaw tɛ hali kunnafonidilaw n ko kuma ma nɔgɔ siga foyi tɛ na surukɛ bɛ ka enregistré to kala kunnafonidilaw yɛrɛ ye kumakan ninnu bɛɛ enregistré e yɛrɛ ye dɔw enregistré bɛ Mali Bokoroba Konate f'i yɛrɛ y'a fɔ ko ayiwa hali nin question in kun ka posé surukɛ sabali dɛ ayiwa parce que ko ni o baara ninnu kɔni na i bɛna ye k'a fɔ ko a bɔra sogo la ko an bɛ waati min na minisiri fila olu kɔni ye ayiwa kɛnɛ kɔni dayɛlɛ min ye OTM yɛrɛ kɔni daba ye olu tɛmɛna fɛ ko ye ayiwa u ye baara minnu kɛ baarabaw la ka to olu fɔ ayiwa kuma dɔ la ani gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na ka se ka olu kɔni fɛnɛ da kɛnɛ kan walasa i bɛna ye k'a fɔ dusu o bɛ se ka don tɔw kɔnɔ cogoya min na min ye baara sɛbɛn olu bɛ se k'o kɛ i bɛna ye k'a fɔ est ce que nin minisiri in bɛɛ bɛ se ka tɛmɛ ka taa fɔ ko ayiwa ko n ka baara ɲɛna minisiri ninnu hali n'a minisiri bɛɛ tɛmɛra n ko minisiri tɛ se ka tɛmɛ k'a fɔ k'ale ka baara ɲɛna ne ko e bɛ minisiri ninnu bɛɛ dɔn dɛ ayi n ko hali ni minisiri bɛɛ tɛmɛra ko ka baara ɲɛna kuranko minisiri ale tɛ sɔn fiyewu ayi kuranko minisiri a tɛ sɔn fiyewu k'a fɔ k'ale tɛmɛra k'a ka baara ɲɛna kurantigɛ dɔ kɛra ɲinan surukɛ depuis Mali kɛra Mali ye kaba y'an girin na numan dɔn an ma nin ɲɔgɔn na ye walayi kuranko minisiri n'i tɛ se bɔ yen sa ne kɔni surukɛ ni dabali kɔni b'a la n'a tɛ se a ka bɔ yen ne ye nin kɛ tubabu ye u b'a fɔ vraiment jamanaden ka ca a ka kojugu ne bɛ taa ayiwa basi tɛ i bɛna ye k'a fɔ san kelen kɔni kɔfɛ min ye cɛmancɛla fanga a latilenni n'o kɛra ka bɛn ni mai kalo yɛrɛ tile 24 colonel Asimi Goyita yɛrɛ fɛ ale n'a jɛw ayiwa u y'a ɲini malidenw u y'a yira malidenw na ko waati ni waati baaraba minnu kɛra k'u b'o da malidenw tulo kan k'a daminɛ jamana yɛrɛ sanfɛ marabaw la fo kana se ayiwa hali anw minnu yɛrɛ sigilen bɛ an ka butigininw kunna donc bɛɛ ka taa i ta ɲɛfɔ ayiwa o de senfɛ i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale kɔni ye bali kɔni ale y'a dayɛlɛ ayiwa a y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de don an bɛ waati min na ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ nin t'a waati ye ko nka i bɛna ye k'a fɔ olu ye layidu min di jamanadenw ma ani kilennenya min n'o y'olu ka laɲini ka ɲɛsin jamanadenw ma ka a ɲininen b'o olu fɛ olu ka tɛmɛ ka taa min ni mun kɛra walasa olu bɛ se k'o da malidenw tulo kan hali n'o o y'a sɔrɔ waati jan kɔni o ma kɛ cɛmancɛ fanga in na fɔlɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ tuguni da komi an y'a fɔ cogoya min na ko olu kɔni tɛna fɔ k'a fɔ ko olu ye baara min kɛ ko a kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲana bari kɔni bɛna mun fɔ mun ye Mali kura ye Mali an ka taa ɲɛ o kɔni o baara olu b'o la laɲini ye jumɛn walasa ka Mali kɛ bɛn dugu ye ka se ka Mali yɛrɛ kɔni kɛ basigi yɛrɛ kɔni dugu ye k'i bɛna ye k'a fɔ waati gɛlɛman minnu kɔni tɛmɛra ni Mali yɛrɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ o waati gɛlɛman ninnu dɔ kɔnɔ an bɛ waati min komi ani cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni latilenni ko olu kɛra baara ye baara min ye dankari kɛ olu ka laɲiniw na dɔɔni o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ k'i bɛna ye dafe jamana minnu n'olu kelen bɛ ka gɛlɛya ta ka anw ka jamana kɔni sɛgɛrɛ ko ninnu bɛɛ kɛra wale ye wale min ye gɛlɛya kɔni don olu ka baara la ko nka an bɛ waati min na olu b'u disi gosi ni malidenw ye bari ka d'a kan an bɛ waati min na Mali kɛlɛkɛcɛw kalo 9 tɛgɛrɛ kun jɔlen b'u la k'a fɔ ko ni kɛlɛkɛcɛ ninnu kɔni k'u tɛ foyi ye nka bi an bɛ waati min na ni maa min b'a fɛ ka i yɛrɛ sɔrɔ cɛya la ni maa min b'a fɛ k'a fɔ k'i bɛ cɛw yira caman b'i tɛgɛ ɲɛsin Mali kɛlɛkɛcɛw de ma surukɛ i ko kuma ye tiɲɛ fɔ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ dɛ waati dɔ tɛmɛna terrorisiw tun bɛ ka na fɔ Kayi sɔnni ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Kayi a sira tun bɛna tigɛ mais jɔn ko Ala surukɛ transition ni yɔrɔ min ɲɛna an b'a fɔ énergie ma ɲɛ fɔlɔ dɛ mais min ye lakanako ye lakanako ta sira fɛ vraiment ça yo bi fo parce que ko bɛ kɛ wagati min na o tun b'a fɛ ka Kayi sira yɛrɛ minɛ parce que Mali fɛn bɛɛ lajɛlen bɔ Kayi sira la mais sisan rebelles tɛ k'u yɛrɛ dogo u bɛ k'u yɛrɛ ɲini
moti dogotu yɛrɛ t'u la moti ni min ye kɔrɔfɛla de la nka k'a fɔ k'u bɛ n'a ya yɔrɔ kɔni na u bɛ k'u yɛrɛ ɲini c'est à dire ni min kɛra i k'a fɔ vraiment bravo les femmes an b'i yɛrɛ fo bravo Sadio Kamara an b'i yɛrɛ fo karamɔgɔ bravo colonel Assimi Goïta bravo non i jɔn pasiri tɛ la wa sa nka ɲuman fɛnɛ fɔli tɛ baasi ye Jawoyi ka kuma di yɛrɛ gawo k'i b'a minɛ la i jɔn ka pasiri la wa sa mais Sadio mɔgɔni bɔgɔlɔbatɔ ye ɲɛsini ma ne lajɛ ayi Sadio kɔni Sadio ye Sadio ye Sadio k'i ye filɛli to yen sa Sadio i bɛ ne de lajɛ ne de bɛ kuma la l'imperturbable Sadio Kamara i tɛ nin kuma in fɔli labɛn e bɛ jamana in kɔnɔ waati la dɛ an bɛ imperturbable n'a fɔra n'o kuma bɛ taa laban privé na ne ko imperturbable ye o mɔgɔ min yɛrɛ y'a kuma daminɛ an ko ko laban ye privé de a daminɛ a tigi yɛrɛ bɛ minɛ ne tɛ k'a kibaruya foyi sɔrɔ bi a t'a ko a tɛ k'a fɔ ko bon ko ayiwa a bɛ micro don mɔgɔ la ka mɔgɔw ayiwa pasiri kɔnɔna la Mali bɔrɔ kɔnɔ de ko i bɛna ye k'a fɔ bɛ waati min na Mali kɛlɛkɛcɛw olu de kɔni kelen bɛ ka lakana sabati Mali yɛrɛ fantan naani yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ayiwa banbaciw u bɛ ka t'u ɲini u dogotiw la minnu ka kan k'o da u kan dɔw kun bɛ ci wa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ u b'olu kɔni dafara an bɛ waati min na Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya Mali bɛ k'o sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ayiwa min ye anw ka jamana lakana a bɛɛ lajɛlen a sabatilen bɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw de fɛ maa si den kelen u ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni tɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw ka nin baara in na ko ye ayiwa mun ye an y'a fɔ cogoya min na mun ye anw ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya ani basigi k'o di anw ka jamana ma gɛlɛya min halisa i b'a ye k'a fɔ an bɛ nin waati min na hali ni tiɲɛ don gɛlɛya kɔni n'o o talen bɛ ayiwa anw ka keleyatɔnba min bɛ yen nɔ n'o ye CEDEAO ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma i bɛna ye k'a fɔ halisa Mali kɔni jɔlen bɛ a yɛrɛ ye Mali kura min na an bɛ a kuma fɔ la maa o maa b'i yɛrɛ sɔrɔ Mali kura la ayiwa maa o maa b'i yɛrɛ sɔrɔ Mali kura yɛrɛ kɔni na n'an b'a sigi a kuma in kan olu kɔni bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko ka sariya kɔni ayiwa a ka ta bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ la olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko jɔnmaya wale min ni anw ka jamana t'a fɛ ka don a kɔrɔ bilen ayiwa ko o kɔni o dara kɛnɛ ka bɛn na ko ye i bɛna ye k'a fɔ an bɛ waati min na ko maa si den kelen dɔgɔtɔrɔ Sogɛli ko ten o tɛ sariya ta Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la maa si den kelen o tɛ kuma kɔni Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la bilen ko Mali kura ko o bɛ kɛ malidenw de ka Mali kura ye malidenw de mana mun fɔ ko Mali kura kɔni bɛ don o sira de fɛ ko i y'a ye k'a fɔ tuguni ko maa si den kelen tɛ n'i jɔ malidenw kɔni pilasi la ka kuma fɔ ko malidenw tɔgɔla kuma ye nin ye o tɛ kɛ bilen président yɛrɛ n'o ye Assimi Goïta fo ka taa se anw ka minisiri ɲɛmɔgɔ ma ani minisiri yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka i yɛrɛ di ayiwa min bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛrɛ di kɛ walasa jamana bɛ degun min kɔnɔ ayiwa anw bɛ se ka bɔ o kɔnɔ walasa Mali kura min ni a bɛ ka laɲini jamanadenw fɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ko an bɛ waati min na bɛɛ yɛrɛ kɔni danaya kɔni olu kɔni dusukun falen don danaya la Mali kura min n'a bɛ ka ɲini ni Ala sɔnna a ma ko a bɛ kɛ sabati ye o tɛ se ka kɛ fiyewu fo bɛɛ lajɛlen k'i ka malidiya k'a jira n'o o ye patriotisme ye fo anw ka da ɲɔgɔn na ka da an ka famaw la fo anw ka sɔn ka an yɛrɛ niw di ka an ka jamana ye an ka da an yɛrɛ la an ka da an ka jamana la ayiwa Mali kura min n'a bɛ ka laɲini ko o bɛ kɛ sɔrɔfɛn ye a bɛ tila ka mun de fana da kuma in kan tuguni k'i bɛna ye k'a fɔ ko CNT yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔbala Mayiga ayiwa ale kɔni ye baara o baara kɛ a taara ka taa bɛɛ lajɛlen fɔ wa mun ye CNT maaw kɔni ɲɛkɔrɔ ko nka ko ni Ala sɔnna a ma minisiri tɔw olu kɔni bɛna tɛmɛ ORTM yɛrɛ kɔni ka jabaranin na walasa u ye baaraba minnu bɛɛ kɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɔ hali n'o o y'a sɔrɔ kuma dɔ la i na kuma an y'a fɔ cogoya min na ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔbala Mayiga an y'a fɔ cogoya min na ale kɔni y'a ta kɛ wasadenw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni avril kalo tile 21 ye minisiri tɔw a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ télé la min ye k'u ka baarabaw ka se ka olu fɔ malidenw ɲɛna ni kɔni anw ye nin sama ka bɔ fasiri kɔnɔ n'o ye Mali Flash ye a ka fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka fasiri ni Mali Flash fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen a b'o fɔ surukɛ ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u b'a wele ko l'investigateur ale kɔni kumanen don ka kɛɲɛ ni min ye don gɛrɛgɛrɛlen min dalen bɛ Singa bila mɛ Singa yalasa min kɔni ye kunnafonidilaw olu bɛ se ka u ka ko ɲɛfɔ o don kɔni kɔnɔ o ye kɛnɛ de kasa a yira k'a fɔ min ye Mali kunnafoni disoba ni o maison de la presse ye kunnafoni di kɛnɛ
sigira e kari temeni no bena me kalo klishiki mo samba fulani muga anefla kuna funi dikene ngoni nga mana mi ngoni ye madi ale yere kuna funi diko adichugo ani minye sharia minu me waka abara lakli siruke wodi lasa minye chagada ba mi zigili me anga chamana kono yarasa minye kuna funi koyi katoka udu jatemene ka tokoto oni uba wule ko haute autorité de communication na dama surna kai haki surmanni aidara shirfuke ayira ka fo koni minye ni chagada ba ngoni sigira siga yasa mi ngoni ye ka jatemene konenge kuna funi diso ukabara chuko nuka shereo laklini na siruke usiratiga koni nasa ayirame ka fo minye hake koni nye asirifun koni ye minye ka kuna funu lakli kunga ko alisa bara chamami ko hake kanga ulika jo konenge yarasa mali kuna funi ko abiseka lakli chugumina haki kwa ka bara dobi talike jumena minye ka ferene dabalike de ba fe ka minye aduzo konendele ale dibi ya maria dima yarasa ibiseka dele chugumina siruke makobe telesu de la ka dele minye haki ale debi ya maria dima yasa ibiseka o dayele chugumina owa abiseka minye ya maria dima chugumina ni fene yi haki fene ka shereo soso minye ya maria fene babulu minye ika arajo wale mai ka telesu ka datugo mugesu unga ni wati lawaina ngoni ye ku banyini franyala fanga nyama yerefe colonel Asim Gueta hakika bara nunu aka jatimene ke alisa minye ko bara chama woni me hagi ko ngoni na kulu kanga lakle alisa ke alisa minye kuna funi dila to wala dumba mi ngoni ye yuma chama woni go akuna funi dikeneka ya yira ka fo ni wati labaina minye kuna funi disira kurado ko ni ni uba wile ko foroba maro do ba wile ko réseaux sociaux ko kabino ko nana minye kuna funi dichugo yo ko ni aseba koro chara ko jugo wa kwa be ka ke sababu yi minye kuna funi disira koro yi o ko ka gbele abado luka barawla o de sababu la oni ye arajo ye ni wati labaina iba ye ka fo furba kumara ele safe réseaux sociaux ba soro ko olu fene be ka minye page do daile ya sa minye arajo be maminu mulo o minye olu bi se ka lamene ke chugumina wani telefoni yere bi wolo ni be réseaux sociaux fene ka fene bi se ka lajele ke kwe ya sa minye no kuna foni disira pro sira kurawi awo ukabaro bisika nyonye chumina mani aidara unga minyi ofurba maro savelaiza na bi wele ko rezususio ko ma chama woni meki yere ke kuna foni dilai ka sorite kuna foni dilai no mitu joro do la dron sirbu ke nu yayi ko do ko ngera jado be uluka ngabla rezususio ka jado be uluma ngablaka ko ni nyama da ko yugo ka bishungu tacharo ka soroka bla minye furba maro kani réseaux sociaux yi ko lu ye bara mini fuka nga siri adana ko mamnu meka ke minye journaliste ya kala ye umake ute fu nyedo journaliste ya la aleni dro minye nga telephone ko le memolo e fere ne dabale ko nga minye page do ko daile ne mo may jey go fo ka soro minye journaliste ya minye atasiro ni akuleno wa ute ashinye do ni o ethique and deontology de la ko abinyini minye alisa ko hage mo fe wuli ka jo ukabunye ya saminyi kuna foni diko malila absega ke ko sabateli chugumina ya sa maminu me no lu ne kuna foni dika kan olobise ka di chugumina na mama dibi ni na adili manga ni ya di chugodola hage ka joji me fala yorola ne fasiri ngoni ngara minye l'investigateur ali fasiri jogulu bele jeli fe investigateur fasiri jogulu bele jeli amu foni watine modi bogoro ko nati mentega do me tilera me boni expliquer wa minye Birama Touré avec Akoye 29 janvier 2016 29 janvier 2022 kame wati mina kalsan woro aywa alisa tamabo sisima mene Birama Touré avec Akola minye l'épervier na be fo ale mako papa mambi be wati mina inspecteur korodu ale yere koni we ma commissaire de police inspecteur de police aywa basité na ale yere koni kun
nazara jamana kan bi ka a nana faransi a kɛra malidenw yɛrɛ kɔni ɲɛna ayiwa ko seere dɔ kɔni nana ko nka i bɛna ye k'a fɔ min kɔni yiralen bɛ anw na bi ko o ye walasa min ye k'a fɔ Musa Jawara le multimilliardaire général multimilliardaire Musa Jawara walasa ka se ka ale kɔni kanabila togoya min na ayiwa ko a bɛ i na ko min nakun in kɛra sababu fana ye min bɛna se ka kɛ sababu yɛrɛ ye mandat d'arrêt min bɛ n'o o dalen bɛ le multimilliardaire Karim Keita l'enfant le multimilliardaire cogo di e fila ne y'a fɔ wa fasiri y'a fɔ ok naam i bɛna kuma dun da n'o tɛ ne milliardaire ka liste ta tɔgɔ t'a la mun b'a kɔnɔ ni fasiri sɛbɛnbaa y'a fɔ ka ban o tɛ baasi ye ayiwa baasi tɛ i y'a t'ale da kɔnɔ naam Musa Jawara ka multimilliardaire fɔra i ye fɛn fɔ la i ye fɛn fɔ Musa Jawara ta la ayiwa komi Musa Jawara ta ye m'o fɔ yan n y'a fɔ le général multimilliardaire Musa Jawara libérer le général multimilliardaire Musa Jawara et annuler le mandat d'arrêt lancé contre le non moins multimilliardaire Karim Keita. Bon, Musa Jawara comme le talent de Kodou. Aïwa, parce que comme il y a Karim David, Karim est donné l'Ouïda. Donc, avec le gomi, migné, maintenant parce qu'il y a migné, et puis avec Koni Nana, Malila, les flats, et bien qu'on fait, et bien à Yekafo, à un ministre de la Koni, la Yinika, à la seconde Faramonka, bien Messera, que Sababier, mais Baramina, Messega Segoma, Naya Lokake, et bien à Yekafo, migné, commune Warona, Koni Tribunali, ou le Koni Tarijo, et puis Kadala, Choika, Napua Mambi, Anyi Mine, qui mine Barikada, Ako, migné, Brahma Touré, qui est Yafra. Ko kunjumena ko me Birama Touré ko ma faga ko kuma caman t'a la koyi ayiwa n'i y'a mɛn ne bɛ Birama faga ne kelen de b'o kɛ wa n'i y'a mɛn ne bɛ tɔɔrɔ lase a ma n bɛ se k'o kɛ min ne bɛ du min kɔnɔ ni mɔgɔ de bɛ yen nɔ yalima ne bɛ se k'olu kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ma b'olu kalama wa ayiwa ko kiiri tigilamɔgɔ in ko n'o o ye i bɛna ye k'a fɔ donc ale yɛrɛ ye procureur ye ayiwa ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ka sira tɛ nin yɛrɛ si la koyi ko n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna Papa Mambi ale kɔni ye Papa Mambi minɛ ka taa n'a ye ka taa bila kaso la koyi i bɛna ye k'a fɔ o kɔni bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ tuguni min ni anw y'a a tɔgɔ di ni a Papa Mambi donc ko ale kɔni taara ka taa i yɛrɛ sɔrɔ kaso la koyi bari ka d'a kan kiiri tigilamɔgɔ min kɔni taara ka taa a kama ayiwa ale kɔni ye ayiwa kiiri kɔni tigɛ ni jumɛn ye a y'a jira k'a fɔ ale kɔni nana ayiwa ale tɛ kuni juin a ka Papa Mambi ka kuma min n'a bɛn'o fɔ ayiwa ale kɔni tɛ n'o ye koyi nka i bɛna ye k'a fɔ ale ye sariya min ta sariya in kɔni bɛ yamaruya ale ye sariya min ta a y'a fɔ cogoya min na ko jema u y'a tɔ datugu ayiwa je vous mets sous mandat de dépôt ayiwa kɔrɔ ye jumɛn ye ayiwa ko Papa Mambi ayiwa a bɛ bila ka taa kaso la i bɛna ye k'a fɔ an bɛ waati min na sisan nɔ min kɔni ye n'o o ye directeur ye Sifixi directeur de publication ayiwa min ye walasa ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka da kɛnɛ kan n'o ye Birama Touré ka ko ye a y'a jira k'a fɔ min ye kiiri tigilamɔgɔ ye n'ale ye Sene i bɛna ye k'a fɔ k'ale kɔni karamɔgɔ ye Sherifu Kone ale yɛrɛ fɛnɛ tun ye procureur kɔrɔ ye procureur mun kɔni fɛnɛ kun don i bɛna ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye Dramani Jara o fɛnɛ terikɛ y'ale ye n'o o fɛnɛ ye procureur kɔrɔ ye n'o ye commune naaninan yɛrɛ kɔni procureur ye ayiwa ko olu kɔni y'a laɲini walasa min ye ka mandat d'arrêt o de kɔni da Papa Mambi Keita kan ani min ye Sifixi ale yɛrɛ directeur de publication Adama Dramé i bɛna ye k'a fɔ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn min ye jɛ min ye ɲɔgɔn dɔn min kɔni bɛ n'o o ye procureur ye ni o ye procureur ye procureur min ye Dramani Jara ye ayiwa dɔnbagaya min kɔni bɛ ale ni Karim yɛrɛ Keita kɔni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye k'a fɔ nin kumakan in kɔni ko n'i y'a jateminɛ k'a faamuya ko min ye juge Sine ye ayiwa ale kɔni bɛ ka wale min ta ka Papa Mambi yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ an bɛ waati min na ko i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ ka nɔgɔ ayiwa o de ta k'o ɲɛsin anw ka kiiri yɛrɛ baara ma ko kiiri min yɛrɛ kɔni an bɛ waati min na u ka laɲini ye walasa anw ka kiiri yɛrɛ yɔrɔ kiiri sow bɛ se ka sanuya cogoya min na o baara min n'olu taara ka bila n'olu baaraw bɛ sen na k'a bɛ i na komi Sene ale b'a fɛ ka o baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni k'o lanɔgɔ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ tuguni ko min ye plainte min ni ale yɛrɛ kɔni donna ayiwa ka plainte min kɔni don ni min ye président n'o ye président ani procureur général n'o ye cour suprême Sherifu Kone y'o don min ye ka ɲɛsin le co-président. Donc, il n'en se cache même pas la plainte déposée contre le président et le procureur Kanyeshi, procureur de Konima. Il vient à Sherifu Kone
fo ka taa ɲɛsi anw ka jamana marabagaw yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma n'o o ye anw ka cɛmancɛ fanga yɛrɛ kɔni marabagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa se minisiri yɛrɛ ma minisiri min n'ale yɛrɛ kɔni bɛ kiiri yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ko yɛrɛ kɔni ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ Sumelu Bugoyi Mayiga donc maintenant ni Sumelu Bugoyi Mayiga donc min ye ka ɲɛsin min b'ale bolo n'a bɛ f'o ma ko prévu n'o o ye a tɔgɔ prévu tɛ i n'a fɔ min fɛn minnu b'a bolo sɛbɛn minnu b'a bolo n'o olu bɛ se ka lajɛyali kɛ maintenant walasa min ye ka ɲɛsin walasa kiiri tigilamɔgɔw sen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma donc an bɛ ladonali kɛ tuguni k'a fɔ k'a bɛɛ kun ye mun ye min ye Papa Mami k'a kɔni nana kun ye walasa anw bɛ se ka kiiri baara ninnu min ye Birama Ture ka ko ye walasa a bɛ se ka da ɲɛnɛmaya cogoya min na nka i bɛ n'a fɔ an bɛ waati min na ko kɔni u tɛgɛ sigi Papa Mami kan ayiwa Papa Mami kɔni minɛli ko malidenw ka laɲini ye min ye Papa Mami ka nali ko malidenw hakili la a bɛna se ka kɛ sababu ye sababu min bɛna kɛ ayiwa kiiri kɔni min na tiɲɛ bɛɛ bɛna da kɛnɛ kan ka bɛn ni Birama Ture ka ko ye ko nka Papa Mami minɛli k'a bɛ i na ko min a bɛ ɲinini min n'o baaraw bɛ sen na k'a bɛ i na ko min nin wale in b'a fɛ k'o dogo mɔgɔ la min bɛna kɛ ka sababu ye mun ye Musa Jawara ale bɛ se ka labila cogoya min na ani mandat d'arrêt min yɛrɛ kɔni dalen bɛ Karim Keita kan ayiwa o mandat d'arrêt ninnu kɔni fɛnɛ bɛɛ bɛ se ka annuler cogoya min na ni kɔni ye fasiri ye anw ye min bɔ spécie kɔnɔna la n'o ye Adama Dramé yɛrɛ ka fasiri ye fasiri kɔni ka jan an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Sulemani Ayidara ne bɛ n bolo don ka bɔ ni sɛbɛn min ni u b'a wele ko pioche ale kɔni kumanen don ko min ye cakɛdaba min bɛ diɲɛ kɔnɔ yalasa min ye dunkafa u bɛ se ka sabati cogo min na n'a bɛ wele nanzarakan la développer une agriculture for growth ni u b'a wele ko IFDC ayiwa olu kɔni ye min ye u ka 20e anniversaire Mali kɔnɔ min ye u ye tile filasigi kɔni kɛ yaasa u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ sɛnɛkɛlaw ye cogo min na kɛ o kɛnɛ kɔni ka a ye mɛn k'a fɔ min ye Mali maaba caman olu tun bɛ yen Mali yɛrɛ ka lasigiden min bɛ jɛkulu in kɔnɔ ni u b'ale wele ko Madame Fatumata Kulubali ale tun bɛ yen ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye an ka minisiri min fɛnɛ ka baara bɛnnen bɛ min ye togodala ko min ye yiriwali ma ni o ye Modibo Kone ye ale fɛnɛ tun bɛ yen wa ani maa caman wɛrɛ min ye nin tile filasigi in kɔni kɔnɔ o masalala min ye sɛnɛ ale yɛrɛ taabolo kan sumansi minnu bɛ yen ni olu kan ka sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ san 20 kɔnɔ ayiwa u sera ka wulikajɔ jumɛn kɛ yaasa min ye sɛnɛko ye o yɛrɛ bɛ se ka min ye don ba la cogo min na yaasa min ye kɔngɔ kɔni ye o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka faso Mali ale kɔnɔ cogo min na o siratigɛ kɔni nka Mali ka lasigiden min bɛ jɛkulu in kɔnɔ ni o ye Madame Fatumata Kulubali ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ne tile fila in kɔni kɔnɔ min ye Mali sɛnɛkɛlaw ye o kɔni ye wele bila u ma yaasa ka ɲɛfɔli k'u ye min ye sɛnɛ ale yɛrɛ ta cogo kuraw la yaasa min ye dunkafa ani kɔngɔjugu ayiwa u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ cogo min na ko o de siratigɛ la sa min ye maa dɔ fɛnɛ tun bɛ yen ko olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ yaasa min ye an ka sɛnɛkɛlaw ye olu bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na u y'a jira k'a fɔ ɲinanda ale bilalen kun don hukumu min kɔnɔ o ye de ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ min ye sɛnɛ ye ale yɛrɛ bɛ se ka min ye sira sɔrɔ cogo min na fɔ an ka sɛnɛkɛyɔrɔw la an ka togodaw la o k'u kɔni fɛɛrɛ kura dɔw kɔni sigi sen na ɲina yalasa min ye halisa Mali sɛnɛko ye a bɛ se ka yiriwa cogo min na min ye sɛnɛkɛlaw ye u bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka sɛnɛ na cogo min na o de la ni jɛkulu in n'a bɛ wele ko développer une agriculture from ground u kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni donna Mali kɔnɔ san 2000 ani san 1 o ka n'a bila san 2022 la ko nin y'a san 20 ye co ye olu kɔni bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ la yaasa min ye Mali sɛnɛkɛlaw ye ka se ka u dɛmɛ cogo min na sɛnɛ yɛrɛ ka se k'a ɲɛf'u ye cogo min na yaasa min ye kɔngɔ kɔni ye u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ cogo min na ne masiri kɔni sɛbɛnna la pioche
ali fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen wala fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fo Mɔdi Bɔkɔrɔ Konate mɛntɛgɛ don ko ni sɛbɛn ye n'u kama la révélation révélation a tɔgɔ di min ye révélation fasiri jɛkulu ye ayiwa olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka bɔli laban na n'o o bɔli laban min n'u b'a jira k'a fɔ gɛlɛya min kɔni bɛ n'o ye hôtel du Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a service min bɛ n'a bɛ fɔ min ma ko pédiatrie ayiwa i bɛna ye k'a fɔ u ye bɔli min k'o kan ko maliden caman kɔni y'u fo kojugu ayiwa u folo o baara la k'i bɛna ye k'a fɔ min ye olu ka lafasali jɛkulu min fana bɛ yen o fana ɲɛ minɛlen bɛ maa min fɛ n'o ye docteur Mamadu Dama ni ale yɛrɛ ye neurochirurgien ye ayiwa i bɛna ye k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa olu kɔni fana ye wulikajɔ kɛ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ min ye bagabagalikanw ka se ka olu ta olu kɔni ye b'a dɔn k'a fɔ n'i kɛra ayiwa lafasali tɔn kɔni ɲɛmaa ye ayiwa e hakilila kan ka kɛ min ye o ye k'i ka min ye e bɛ maa minnu ɲɛ ka se ka olu lafasa ko ɲuman kan ayiwa u kɔni mago bɛ minnu na ani dekun minnu b'u kan ka se k'olu kumaw fɔ nka o kan'i dɛsɛ ka jateminɛw fana kɛ baara la baara min n'olu fana bɛ se ka kɛ ɲuman ye ko o ka wusa ayiwa e ka gɛrɛn tɛ ta k'a fɔ walima ka ɲɛbilen bɔ ta k'i b'o kɛ ka olu baarakɛlaw kɔni sɛgɛrɛ i bɛna ye k'a fɔ min ye an bɛ waati min na n'o o ye Mali kura yɛrɛ sira ye n'o ye k'a fɔ ko ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni don anw ka jamana taabolo yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye k'a fɔ n'o ye lafasali tɔn minnu kɔni bɛ yen ayiwa olu kɔni tɛna se ka don olu n'o o baara yɛrɛ kɔni cɛ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ olu kɔni tɛ k'a fɔ fiyewu k'olu bɛ ka hôtel du Mali k'a kun tɛ ka hôtel du Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ tiɲɛ ayiwa min ye hali pédiatrie yɛrɛ k'a kun tɛ ka pédiatrie yɛrɛ kɔni tɔgɔ tiɲɛ yen koyi ko nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min bɛ a ɲɛma n'o ye professeur Kane Mɔdi Bɔkɔrɔ Konate nka min ye professeur Kane ayiwa i bɛna ye k'a fɔ ko olu kɔni b'a fɔ a bɛ baara min na k'a ka fɛɛrɛ k'a ka baaraw la i bɛna ye k'a fɔ min ye n'i taara yen baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la fɔlɔ n'u ye pédiatrie ye ayiwa walasa i bɛ taa bisimila yɛrɛ kɔni minɛ yɔrɔ min na ko o y'a dama gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i bɛna ye baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛyɔrɔ a yɛrɛ ɲɛma n'o ye professeur Kane ye ayiwa ale yɛrɛ kɔni ta kelen mɛ don min mana ja n bɛ taa baara la bari ka d'a kan ale yɛrɛ kɔni bɛ taama la dɔgɔtɔrɔ privéw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye cliniques ye ayiwa walasa ka sɔrɔ wɛrɛ kɛ ka sɔrɔ jamana de kɛlen bɛ ka siso d'a ma ka tila ka baara d'a ma k'a ka jamanadenw furakɛ nka a kɛlen bɛ k'o kɛ bolokofɛfɛn ye ayiwa i bɛna ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko olu kɔni y'a fɔ wa u bɛ segin k'a fɔ ko nin de kɔni ye professeur Kane ka baara ye koyi ko wa ko hali ni mago b'a la n'i y'a wele telefɔni na ayiwa ko a kɔni tɛ sɔrɔ ko nka e mana kɛ banabagatɔ somɔgɔ yɛrɛ fɛ e ka banabagatɔ b'i bolo k'a tɛ ku i la fiyewu e ka dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ wele walima e mun ye dɔgɔtɔrɔ ye nɔ e ka dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ wele o kana dɛmɛ don e ma baara in kɔni kɔnɔna la ka sɔrɔ ni professeur Kane yɛrɛ kɔni ni ale ka yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ i bɛna ye k'a fɔ ko ni jateminɛ kelen o jateminɛ kelen ko o de bɛ anw ka dɔgɔtɔrɔsoba ninnu a baarakɛla ninnu yɛrɛ kɔni caman na koyi k'u bɛ faso ka baarakɛyɔrɔ ninnu de bila ka t'u da n'o ye cliniques ye walasa ka baaraw kɛ nɔ ko wariw minɛ ka bulu kun ka faso kelen bɛ ka jɔyɔrɔ min d'u ma u yɛrɛ kɔni u t'o filɛ foyi ye koyi i bɛna ye k'a fɔ an bɛ waati min fɛnɛ la ko n'a ma ɲa e yɛrɛ kɔni kɛra lafasalibaga n'o ye syndicat ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôtel du Mali tɛ ye ayiwa jogo dɔw bɛ yen nɔ k'e kan k'i majanya olu la ayiwa min ye k'a fɔ tuguni ko pédiatrie yɛrɛ kɔni service kelen yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye Gabriel hôtel du Mali ni a y'ale service pédiatrie yɛrɛ kɔnɔna ye ni a ɲɛmaa min bɛ yen nɔ n'a bɛ k'o ka kuma yɛrɛ fɔ tan tɔ n'a bɛ fɔ o ma ko professeur Kane ayiwa i bɛna ye k'a fɔ an bɛ waati min na ko nin waati laban ninnu yɛrɛ kɔni na i bɛna ye k'a fɔ ko kuma min kɔni fɔra ka bɛn n'a ye ko syndicat ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni wulila k'u jɔ jɛmɛfɔlɔ jɔyɔrɔ la ko bari ka d'a kan nin kuma ninnu k'a bɛ dankari kɛ professeur Kane ye ayiwa a ka dignité walima fo ka taa se a ka hɔrɔnya ayiwa a bɛ dankari ko la olu y'u yɛrɛ ɲininka ko n'a ma a bɛ dankari kɛ a ka adamadenya la o tuma minnu bɛ taa n'u ka banabagatɔw ye ni olu tɛ furakɛli sɔrɔ o tuma a bɛna mun de ko olu la ko an bɛ waati min na ka bɛn ni alamisa yɛrɛ kɔni tɛmɛlen ko minisiri min ni ale ye Jeminatu ye k'ale ye taama kɛ ka se nin dɔgɔtɔrɔso ninnu na ayiwa k'a ye jateminɛw dɔw kɛ ko ni Ala sɔnna a ma yɛlɛma minnu kan ka don a la ko olu baaraw kɔni olu ninnu bɛna don ko o kɔni o kuma ye olu kɔni fa olu wasa ni kɔni kun ye min ye révélation ale fasiri jɛkulu bɛ ka kuma ye ko affaire à suivre révélation fasiri jɛkulu an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn surufukɛ u ka nin gɛn ka bɔ yen nin ka taa ka bɔ yen yɛrɛ
mais daga me bone fasiriye sa fasiri me no ba wule ko le prétoire ale ko mané do de a ko ne wati labayna mali chakelaw ka min ye faranya ma jeglu mi me na be wule ko UNTM a ko ne fere ne dabali make UNTM ale ni shokal ko kala maiga a ko be ne ka nyon zoro min ye ba wulu shima ka we suduke ka sababu yake min ye UNTM ma nyama min ye katile ale ko mora yakuba ka ayira ka fo min ye tasira ko do ko me ka tan wati na min ye shokal ko kala maiga yi a kwa ko me ka nyine min ye chagalo ko ngoni wati na chagalo ko hage chama woni me ko me woni shokal ko kala maiga abe wulika jo ko na ko nga min ye mali chagalo ko hage chama woni me a ko min ye nyeta ka soro ula min mi taleke min ye compresso ni retraité wa alini maminu ya kanu min ye kata min ye segna fiye boko ne na olu ka hakaw ni hake chama mbere jele kulune do min woni ye kabi min ye kamare ko nda shukal ko kala maiga ko ali ko ni ja shire yire o shukal ko kala maiga ka ja shire ka fere ni dabali ke min ye yente mun yama ye huwa katle ka fere ni dabali ke olu ka tondo nga hake minu woni me na be ka nyino ko ka fere ni dabali ke yasa min ye mali ba chagalaw yi yani kere chagalaw ka hakaw bi siga min ye to chugumina kare nyana minu me UNTM ale kono na siruge ko hagilla jingina min ye ni UNTM kelenye ko ga munyugo mayaka walinu ka wulika jode kera sababu ye min ye le colonel major le président min ye bandaw ale ni ministre Mokhtar Wani min ye oluka bara koni ya ka bo fu ko de zirla oluka bara koni na a ko UNTM koni no be koni me ala asoba ke UNTM ba minge bara lama mi ngoni ye mali akobele jile de jora ko ka soba ke mi mali furba chagaro ni kere furba chagaro yi wa achagede chama mi ko lu bele jile koni me UNTM na wala ko mi ye shokal ko kala maiga aka fere ne dabali ke mi ye ani UNTM mau bi se ka nyo wa mi ya chumina ko ka soba ke mi ye anga jamana koni abello mulambala bitanye abita kofe wala ko shokal ko kala maiga ka fere ne dabali ke yasa adi UNTM mo bi se ka nyo wa mi ya chumina ne wadiri ngoni nzimina binaja dumya fe mi ye le prétoire ale corona ka prétoire fo ka binanja re dumya re koni fu woni bogorwa konate mi ye kalabanji koni yo o fe tamanya ni ma ka ko flenye ki matla mi ye anga critique la mo ye ay wa ku ye 7 mi ni abenye shi franci olu ka ministre ni meneve jamana wora ni jamana uga jamana ni jamana wache olu kunyo ni bolima ko koni ye 7 ba ka ko anga malikiri ko malikiri ya wole kaka na akakiri malikono awo bari kadaka ibina ye ka fo ni sebe ko ni dona wati mina je kulu mi ko ni be no abe folu mako fara ngon kam nu farle be ngon kam na be folu mako association ay wa jamana be ngana masmalo ulu ka je kulu do ulu ko ni ne jati meke ay wa ye jiginara ko ni so Jean Yves Le Drian ay wo ko ma ulu ko ni dara la yini ke critique la mo ka mu ba fe critique la mo ulu ka wole ka kiri mi ye ka beni ni an ka jamana re o passeport ko d'état sire ko Jean Yves Le Drian ko ngoro mi be no ye aw ye ka kala mo ke ale be ga fonga ibira ye ka fo ko Jean Yves Le Drian ay waka oni nyekere boku la ko ay wako passeport ko ale ko ni ba fe an kan nyimo ko ka takadi ale ma ale fene ba di no ye chake dado ni o chake dan yere nyimo ya rem ne le be Jean Yves Le Drian ale yere ko ni denge yere ko ni fe ay wako kama ibira ye ka fo minda me fo mu ko ka sugublon ko ni wuli ay wa ibina ye ka fo o sugublon ko ni o bechi da ko o bechi barika daka abina di mami no ye Jean Yves Le Drian ale fene ba ataka di adiuma mi na ye ka fo tuguni fasiri ba fo ko Jean Yves Le Drian no wati mina o wati kelina ibina ye passeport yere ko ni songo dobiga faraka kata ay wa nga o te jamana nyemo mi ko nu kumya wati la ay wa oto luka kamana gangwe wati oto luka kamana gangwe ay wa wati la dron mi mesega ke ni bara ni ko ni bela jele mesega di Jean Yves Le Drian ma to ga mina ay wa lu ko ni yo o bara o bela jele ke ay wa jamana do be toro mi ko ni soro olu ko ni o mako olu ko ni ka hamina ko ye ay wa me wati mina ko mi ye anga critique la mo
ko olu ye wele bila Jean-Yves Le Drian ma ka bɛn ni passeport ko ye ni a sugu bolo yɛrɛ kɔni baaraw kɛcogoya ma ɲa ayiwa ko wele bilala ma a kana Mali la ani kiiri min ka kan o ka sɔrɔ ka d'a kan ni kɔni ye fasiri ye anw ye min sama ka bɔ lasirani kɔnɔ ale ka fasiri lasirani fajiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an m'o fɔ min ye surukɛ ko ne ko kɔni ma ba kelen ma siga t'a la k'a ti ba fɔli ma an m'an dɛgɛ don ka bɔ di sɛbɛn min ni a bɛ wele ko l'indépendant kana bila ale kuma ni kɔni dɔ ko ye min ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ka kɛɲɛ ni a ka tunu ne kɔni ye min ye a ka politikitɔ n'a bɛ wele ko Sadi olu ye kunnafoni di kɛnɛ kɔni sigi kunnafoni di kɛnɛ kɔni na u y'a yira k'a fɔ min ye Umaru Mariko olu t'a yɔrɔ dɔn ko kabini n'a tununa min ye avril kalo ale daminɛ kɔni na ko fo ka n'a bila bi la min ye Umaru Mariko parti Sadi ɲɛma k'a yɛlɛla sanfɛ wa olu t'a dɔn bari ko yɛlɛ jiginna duguma wa olu kɔni tɛ a dɔn o siratigɛ kɔni na sa o kunnafoni di kɛnɛ kɔni nka min ye an ka kunnafoni dila dɔ kɔni ye o ye ɲininkali kɛ min ye ko labɛn jɛkulu ninnu na o yɛlɛma Umaru Mariko ale bɛ min